chama kanga yere de me dunuya kafiri dama chama kanga yere sutara dunuya kabafuru dama dunuya kanga tasumo se dunuya kadubolo dama chama kanga bodu waze sigila shite dubolo kababa ani mami ngauye iye dalu mingauye ne kalila ujabera iye doa odominge ne kalila ujabera jani bikelede ni dangani karatoko mami mi fe shekuro ambo fe ne mi ti fe wala ne to fe fuga dunya ba ma jama e sheko kelle dunya olo la bana la duya la ma saba ye sheki konia olo la bana la duya la mogo jama e amadu dunya olo la bana la duya la magana dunya ma shikana maru konia amadu moria kunola kabina na dunya ye moria ko kaje kago ningo sania fama ola fiela hamadu sababu inyana sora siumaya ye dalo nyuma doma inyana malinye umaya ye dalo nyuma doma farajela ani farafina nunu beko kami bote soro togoni dukukuluka obana mutugula ka ukumaka bangira lamini kumaka kangifo sanana wagatibre ibi yati made unwele ibi fala to wele ibi jitanu wele ibi waridi doma ibi finidi doma ibi finidi doma ibi malodi doma ibi nyodi doma iboge fama harakama mori chama bi wari soro dunya bi wari daga kuwereke iye wari soro dunya ehine na ala joma baningo dugu kono ani baningo erajona baningo village ula kangifo ibido burusu kono ibihine mogo ula demiseni makoroba ibi wari didoma ibi firi didoma iyo deme chogo chamana iyo lado chogo chamana isara debi ala ubolo shekwa maro nyode soro togoni dukukuluka obana ine masa amadu makari masa amadu munyu masa amadu ile makari ibe inesa nyama wolo de ni mawe kari wolo de ni mawe maria mufuruke ni mawe sali furuke ni mawe mai furuke ni mawe aja furuke ni mawe shekwa maro nyode soro togoni dukukuluka obana shekwa maro nyode soro togoni dukukuluka obana farajela ani farafina nunu beko kami nyode soro togoni dukukuluka obana mutugula ka ukumaka bangira lamini kumaka kangifo sanana naya mugafo mi binani fo ne biteni fengere be dugukolo koka abi fo mo sira ala tumaka sira da dugukolo sanfɛ sira mine dekudi karawo haidara kama
Haidara ka nafa sira ne ma ne bi se ka ma bla ka taa heji la bi nde ko filɛ mais aw t'a kun dɔn aw t'a kun dɔn ne bɛ fɛn min namisa kɛra ne la o de lideri datugura lideri mɔgɔw bɛ min lideri mɔgɔw bɛ min Banigo Amadu Seru ma don min na k'a fɔ lideri bɛ nin cogo la a tun bɛ yɔrɔ saba de la k'a ye Karaw Haidara ka so ani Kati cɛw gulonnen tun bɛ lideri la yɔrɔ ninnu na ka caya de ne nana ka min fɔ mɔgɔ ma ne défend mais ne balala k'a ye Tijaniya bironba sigira ne kɔfɛ Kati ka ne président sigilen to ka bureau sigi n t'a kalama ka lideri bi paul ne kɔfɛ o kɛra don min ko bɔn n tɛ don bureau in na Karaw Haidara y'a bila yɔrɔ min na n bɛ sa n tɛ don tɔn wɛrɛ la tugun kabi a don n ye biki da fɔ bi n ma don tɔ la mais ne ser'u bɛɛ ma dibi la tiɲɛ ma fɔ ne fana ye ɲuru ka n sigi n da moriya golo kan min se min na fo ka se bi ma mais n bɔra ni n yɛrɛ ye an nana Haidara kana n ka soutien yira lideri a kana bin jeunesse ko tɛ dɛ lideri ye min kɛ ka kɔrɔ an ka wuli k'an jɔ ne yɛrɛ b'a ɲɛma an faso ye Mali ye Mali y'an bɛɛ jɛ ye Karaw Haidara ye ne wele sufɛ a ko seko don an ko ne don n ko jɔn don ko Haidara n k'a kɛra di a ko n b'a fɛ i ka taa hiji la sini ne ko cogo la ko ɔhɔ n ye mɔgɔ wele n ko karamɔgɔ Haidara yɛrɛ ye wele su la ko n ka taa hiji la n k'i tɛ taa ni n ka passeport k'i yɛrɛ ka taa a ko a ma nin sala mɔgɔ la dɛ n sera a wulila k'a jɔ buna bɛ Ala ka hinɛ buna ɲɛ la a ko jɔn bɛ yan buna bolila ka na a ko passeport minɛ a ko hali photo ta wɛrɛ a kana minɛ nin na fitiri wale ye kafiri de ye ne y'o de fɔ n ka kuma bɛɛ la Haidara ne mɔgɔ kumana ne kɔfɛ n'a tigi b'i ta i daji tu a kan n bɛ n ka di Ala la Ala ye ne da ne den ne sɔn a fila bɛɛ ye juru kelen na ne ti janfa kɛ ne taara ka se Medine ne yɛrɛ n ye alikama ye ne ko n ko ja ne nana heji la o ne mɔgɔ min ye k'a nana heji la Haidara sara la an ye ɲɔgɔn lajɛ ka sigi Sikaso ka ni Wasolon ka ni Maliyɛn ni Buguni ka an y'a sɔrɔ mɔgɔ 60 ani kɔ Haidara de y'an bɛɛ bila ka taa karamɔgɔkɛ kuma in janyana wa a janyana a janyana ne dun tun b'a daminɛ fɔlɔ o tuma na silamɛw ko kuma janyana ne bɛ Kati lideri la Haidara ye siɲɛ hakɛ min kɛ ne kɔ ne b'a dɔn Haidara anw t'i janfa wa an t'i fara i janfa b'a kan ni maa min t'i fɛ ne t'o fɛ n'o bɛ fɔ Kati i ɲɛna den o den min wolo ne ka so k'a t'i fɛ Ala kana balo i ma anw wele Seko Amadu ne yɛrɛ wolodenw ne jɔlen filɛ ne yɛrɛ wolodenw ne filɛ Ala ye ne sɔn bi denkɛ 20 ani kɔ denmuso 10 ani kɔ a bɛɛ hakili ka ɲi a y'a fɔ Konate k'a kana yɛlɛnna fila don o tuma na ko kuma janyana a bɛ yafa ma nana vraiment ka na Haidara soutien ka Amsa Deli fo ka soutien baara in na Ala ka jama don hɛrɛ la Ala ka jama wuli hɛrɛ la k'a ɲini fɛn o fɛn min kɛ a kana k'an ɲinama n'a kɛra an ɲinama an bɛ kɛsɛ n ka so de Ala ka tiɲɛ dɛmɛ Haidara Ala k'i ka denbaya dɛmɛ Haidara Ala k'i tanga Ala k'i jugu bi tigɛ kɔnɔ ɲɛ tɛ dingɛ min na assalamu alaikum wa rahmatullah Sarabi Ala bolo Banigo Amadu a ye bonyaba k'an ye a ye bonyaba kɛ a sara bi Ala bolo k'a ye 100 di Ala k'a sara
ale ye kuma caya kuma man ka caya o ŋaniya ninnu mɔgɔw k'a dɔn ti foyi ɲɛ ala ɲɛ b'a la o b'a bɔ mɔgɔw ma min faamu y'o de ye safɛ ala ɲɛ bɛ min na o b'a bɔ da bɛ min fɔ non min bɛ dusukun na se tigi ɲɛ b'a la o b'a bɔ a sara bɛ ala bolo an ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ gundola baaraw la ani kɛnɛkan baaraw la ne yɛrɛ tun b'ale fɛrɛ minɛ de n'a tun ye wajibi daminɛ u bɛ ne wele ayiwa i ka cɛ b'a fɔ tan a b'a fɔ tan ne b'a wele n ko amadu taa dɔɔnin dɔɔnin taa dɔɔnin dɔɔnin mɛ ala de ye faama ye ale de bɛ mɔgɔ sara i ka kɛta la an karamɔgɔ tile banna ka ban ni min ye kuma sɔrɔ u ka kuma dan hakɛ la ala k'an bɛɛ sɔrɔ sisan miliyɛri maakɔrɔbaw tɔgɔ la an bɛna kuma di Usaf Amadu Konate ma, kun bɛ ka taa ɲɛfɔ yɛrɛ la